Ni bamananga kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ se ka sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a tuma selen alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ka wajulukɛ jɛkulu mun bɛ ni a bɛ fɔ a ma Udu International o kɔnɔna la jɛkulu wɛrɛ mun ɲɛsinen don ɲinini ani jateminɛw ma comité de recherche scientifique olu bɛ sigila Bangɔni Janginɛbugu la kabini juma tɛmɛnen sigi in kun walasa ka sɛgɛsɛgɛliw ani jateminɛw kɛ hali bi silamɛya diinɛ bɛ se ka sankɔrɔta cogo min Lutu Sidibe tun bɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Fatumata Kane b'a kumakanw lase. Nin dɔnnibagaba maa 12 bɔra jamanaw kɔnɔ Afriki yan kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana 3 ka bɔ Fédération Ansardine International kɔnɔ ni kana hakili jagabɔw ani hakili falenfalenw kɛ dakun camanw kan min ni o fanba yɛrɛ bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya na silamɛya yɛrɛ bɛ lahala min na bibi na ka se dakun ma minnu ni olu bɛ tali kɛ sariya senw kan n'o laɲininen don diinɛ kɔnɔna na. An bɛ Ala fo ka Ala tando nin baara ninnu an bɛ Ala de deli Ala ka sabati an bolo joona. An karamɔgɔ n'o ye Asayid Sherif Usman Madani Haidara ye ale kelen de wulila k'a ka da'awa in sɛbɛkɔrɔ kɛ wa Ala sɔnn'a ma k'a dɛmɛ ka se bi ma. Bon mais ni Ala nana kɛ ko karamɔgɔw sɔrɔla o groupe in kɔnɔ karamɔgɔ ba yirikaw de don. Donc o karamɔgɔ ba yirikaw olu bɛɛ da bɛ se ka don fili kelen fɛ cogo di ka hakililaw kɛ cogo di ɲɔgɔn sama min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi an yɛrɛ bɛ se ka kisi o ma cogo di. Donc ni ko caman fana ni an sigira ka olu tɛntɛn a ka ca Ala fɛ a ka d'an ye baara in ka kɛ cogo min n'a kɛra ten a bɛ kɛ silamɛya ma wasa ye mankan bɛ ko caman na o bɛ ban parce que fɛn minnu tɛ mankan kɛ ko ye mɔgɔw y'o de ta k'olu kɛ mankan kɛ ko ye an bɛ to ka nin masala ninnu bɛɛ traiter an senfɛ ni Ala sɔnna a ma. Ni jamana dɔnnibagaw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye siga foyi tɛ o jamanaw ɲɛtagaw la maa minnu ni olu garisɛgɛ donna nin tile 5 kalanbulon in na min ni o hakilina bɔra alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔ ansaru ɲɛmayaso tɔgɔ la wajulukɛlaw yɔrɔ la karamɔgɔ ninnu ye u ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka sanga ni ɲɛmayaso ka nin hakilina in ye ni ka labana ka bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsi u ma nin hakili ɲuman in sira kan tile damadɔ hakili falenfalen in kɛnɛ bonya n'a karama minɛ bɛɛ tu kalifalen don Isa Mamani Sherifu Aidara de la. N bɛ kuma Mali Udu tɔgɔ la n'a fɔra ko Udu o karamɔgɔw de minnu faralen don ɲɔgɔn ka tɔn kɔnɔ olu ka ɲɔgɔn ɲɛ dɔ senfɛ ka hakilila boli fɛn dɔw kan bon an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de la a baara in n'i k'i b'a nafa fɔ n'i k'i b'a nisɔndiya fɔ nɛn ka surun a fɔli la i tɛ se k'a fɔ k'a ban parce que karamɔgɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'a farala ɲɔgɔn kan o ye hɛrɛ de kuma tɛ karamɔgɔ jama n'o farala ɲɔgɔn kan o kɔni danda a hɛrɛ la parce que i na fɛn dɔ ma i ma deli ka fɛn min mɛn dɔnna fara i ka dɔnni niveau kan bon a bi karamɔgɔw fana bɛn kuma kelen kan parce que u sigira yɔrɔ kelen ka kuma. Alhamdulillah baara nin kɔni a tacogo ɲɛna kosɛbɛ mago tun bɛ a ka se ka kɛ wa Ala sɔnna fana an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara nin an y'a kɛ nisɔndiya ani farifoni kɔnɔna na vraiment an bɛ Ala tala deli min baara min kɛra an bolo yɔrɔ la a ka se ka kɛ an kelen bɛɛ lajɛlen ye lɔnni wɛrɛ ye min bi an bila baara dɔw kɛla tun ka fara nin baara ninnu kan inshallah taala donc alhamdulillah an ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara la ko ni sisi kɔni bi an na baara daminɛna hɛrɛ la wa a bɛ taara kuncɛyɔrɔ fana hɛrɛ la inshallah taala n bɛ Ala fo k'Ala barika da ka tila k'an ka marji'u diini fo n'o ye Qaidu Ruhu ye Ansar ɲɛjɛyɔrɔ y'an karamɔgɔ Asayid Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya an bɛ foli ɲɛsin olu ma fɔlɔ parce que olu kɛra ko ni sababu yɛrɛ ye nin bɛɛ bɛ se ka wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ cogo min na donc o y'an ka foli ka ɲɛsin karamɔgɔ ma ka Ala fo Ala min ale kɛ bi an ɲɛmɔgɔ ye nin baara ninnu kɔnɔna na Ala k'a mɛn an kɔrɔ ka si ni kɛnɛya di an n'a ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana 3 de ye nin kɛnɛ in lasɔrɔ ka bɔ Fédération Ansardine International kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ Mali jamana kan Côte d'Ivoire ka se Burkina ma u ka ɲɔgɔn lajɛrɛ wɛrɛ min ni o kan ka kɛ nin kɔfɛ o bolodalen don ka septembre kalo tile 10 ma kɔnɔ Bamakɔ yan. Fulaw ka masaya n'a bɛ wele Empire Peul de Masina o ye san 200 sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la fulaw ka jɛkulu mun ɲɛsinen don Masina duguba Amdalaye bonya seginni a ma olu ni jɛkulu wɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kunbɛn belebele kɛnɛ sigi mun baaraw nun donna ka bɛn ni Jumado Badalabugukaw fɛ a kɛnɛ kan Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Alhamidu Badeni ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ.
ni sigi mun n'a bolo da la Sheikh Amadou Bonzon ani Tabital Pulaku maaw fɛ hakili jigi kɛnɛ do ka sanga ni Sheikh Amadou ka diinɛ sigili ye senkan Masina ni ɲinɛ y'o san 200 ye n'a bɛ f'a ma bicentenaire o kadra la dɔɔni dunge o ɲinilikɛlaw ani tariku dɔnbaw ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ u na hakili jakabɔ kɛ Masina kalifaya kun kan fo ka taa bila bi basigibaliya mun talen do ka jamana cɛmancɛ yan fan sɛgɛrɛ. An ye colloque min daminɛ sɔgɔmada in na c'est-à-dire Sheikh Amadou Masina 2018 a ye san 200 a ye diinɛ sigi an n'o de colloque dilan ka jateminɛ an ye mɔgɔ kalandenw chercheurs ni fɛn an b'u wele ka na parce que u ye recherche kɛ diinɛ kan donc u bɛna ni sɛbɛn ni an b'o discuter. Laɲiniba fila o de bɛ nin sigi in kɔnɔ n'a fɔlɔ ye ka jama ladɔnniya Sheikh Amadou ka diinɛ kun kan ani Masina tariku ani ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa ka basigi nati ko kura Mali jamana kɔnɔ. An bɛ Sheikh Amadou bɔnnaw fo u ye nin min ŋaniya siri baara ɲuman don Mali bɛɛ lajɛlen de b'a nafa sɔrɔ o tuma ka foli k'u ye hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigi Ala ka ja u bɛ min ɲin'a kɔnɔ Ala k'o sabati Mali yɛrɛ basigili complètement mankan min bɛ Moti jamana na sisan u y'u da se o ma discours la sisan k'u b'a ɲini o ka se ka dugan pewu bon kuma minnu bɛna fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna taa dɔ fɔ o la donc vraiment an bɛ foli kɛ Sheikh Amadou bɔnnaw ye. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinɛ Amdalaye ziyara ni nin y'a ta ko 42nan ye a bɛ kɛ mai kalo kɔnɔ san 2019. Fanga sinamatɔn ɲɛma Sumayila Sise taara waliɲumandɔn foli kɛ CSDM ɲɛma n'o ye tungarankew ka jɛkulu lapasa jɛkulu ɲɛma ye ka sababu kɛ a ye wilikajɔ ni cɛsiri mun kɛ walasa jamana ɲɛmaw ani jamana sinamatɔn ɲɛmaw ka se ka bɛn ka ɲɔgɔn kan fɔ a kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadou Kamara n'a ka jatala Musa Traoré tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw na. Président ye décision ta minnu n'u bɛ ɲɔgɔn na opposition ani majorité a taara u kelen o kelen bara a n'u kumana ko jamana bɛ bolo min kan sa tɛ se ka to o bolo kan il faut que aw ka kuma min b'a aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ma kuma aw tɛ se ka ɲɔgɔn faamu a gɛlɛyara kosɛbɛ mais u y'a ka kuma mɛn Sumayila Sise y'a ka kuma mɛn Sumayilu Bube Mayiga fana y'a ka kuma mɛn a y'o médiation min kɛ o médiation de kɛra sababuya ye manifestation dabilara sigi ka fɔ kɛra Sumayila Sise ni Sumayilu Bube Mayiga u sigira u kumana président de la république ye Sumayila wele u kumana a ye mɔgɔ wɛrɛ wele u kumana o baara min kɛra danaya sɔrɔla a kɔnɔ parce que Sumayila Sise y'a fɔ salle kɔnɔ bi a tun bɛ an ka président dɔn a tun teri don mais président ka baara in kɔnɔna na n'a a ye ɲɔgɔn ye min kɛ tere in nana yɛlɛma k'a kɛ balimaya ye donc a n'a ka jama u sera yan ka CSDM waleɲuman dɔn ka an ka président waleɲuman dɔn ka yira CSDM denw na ani jamanadenw parce que a fɔra médiaw de kɔnɔ k'a fɔ CSDM ye baara min kɛ baara nafama de don baara in kɛra jamana ka intérêt de kan donc o kama a n'a ka mɔgɔw nana bi ka na foli la ka na an waleɲuman dɔn o de kɛra ɲɔgɔn ye in kun ye an ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u pilasi ka bon an fan fɛ u pilasi ka bon an fan fɛ dɔw yɛrɛ b'anw na dɔw ye député ye anw na an ko ni pilasi ka bon Mali kan k'a dɔn u ye Mali kan ka jɔyɔrɔ d'u ma mais o ka président an ye ɲɔgɔn dɔn an ye ɲɔgɔn baro a bɔra teriya la a kɛra balimaya ye sumaya min bɛ jamana kɔnɔ bi kuma ɲɔgɔnya min bɛ jamana kɔnɔ bi hali n'ale ta bɛɛ a nɔ b'a la dugu tila fɛ visite sɔnni ma kana sɔnni ma an k'a kɛ tan an kana kɛ tan dogotogoli la bi y'a fɔ don ye donc n b'a fɛ ka barika da ye maliyɛn bɛɛ kan ka barika da ye k'a fɔ a ye ko vraiment a ye min kɛ a bɛnna ma a bɛnna ma a bonyana ma donc Mali ko de don o de b'a bɛn ye. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu Bagineso maaw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisadon marisi kalo tile 21 Maison de la Presse la Bamako
a kun ye walasa ka kunnafonidilaw ladɔnniya gɛlɛya minnu b'u ka dugu la ka sababu kɛ lakanabaliyaw ye. A kɛnɛ kan Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Samayira Sanogo a n'a ka jatala Mohamed Traoré tun bɛ an ka ɲɛmaadaw ka sɔrɔlenw na. Mouvement Baguinès ka ni sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye fana kɛra ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin gɛlɛya ma minnu bɛ pays dogon kɔnɔna na ni sanga in na. Donso minnu bɛ pays dogon kɔnɔna na u ka haminako de ye walasa ka se ka lakana ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se kungo kɔnɔna ma walasa basigi ani keleya bɛ se ka sinsin yɔrɔ kɔfɛla ninnu na cogo min na. An ka mɔgɔw ko u tɛ ban fanga ka kuma ma u ye marifaw bila u sigilen don ni maa ma s'u ma u tɛ se maa ma. O kɔnɔna na a fɔra fana ko waati bɛ waati la mɔgɔw man kan ka ye yɔrɔ dɔw la dugu ni dugu walama bolifɛn dɔw sanfɛ o kuma fɔra nka an y'a kɔlɔsi sisan bingannikɛla ninnu bɛ sufɛla ani dugu tilama fɛ ninnu waati de jateminɛ ka na bin an ka dugu kan. Ni gɛrɛntɛ min bɛ pays dogon kɔnɔna na kabi waati jan a ko bilama b'a la ka kɛ kamanagan ye ni dun y'a ta ka lajɛ sɛnɛkɛ waatiw minnu ye samiya ye o b'a la ka sɛnsɛnni ka na. Samiya kɛra salon yɔrɔ dɔw la an ma se ka sɛnɛ kɛ an ye suman fitinin mun sɔrɔ o bɛ ka jeni mɔgɔw fɛ o y'an kamana gan. Samiya setɔ don sisan a tɛ ku i la k'i kelen k'i bɛ taa yaala kungo kɔnɔna na. Ni samiya donna an b'o kɛ cogo di ni waati dun ye baara kɛ waati de ka foro labɛn ka samiya makɔnɔ a tɛ ku i la ka taa foro kɔnɔ ni samiya fana daminɛna o bɛna kɛ baara ye n'an dun ma samiya kɛ an bɛ balo cogo di. Walasa ka se ka bɔda ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma ni ko ninnu na Mouvement Baguinès ye laɲini dɔw kɛ. Maintenant an bɛ mun ɲini MINUSMA fana fɛ ani communauté internationale u bɛ sɛbɛn minnu bila ka taa n'u b'a a sɛbɛnw kɛ u ka jateminɛ kɛ u ka ɲininkali kɛ fan fila fɛ u kana fan kelen ɲininka ka fan kelen to yen n'o kɛra u bɛ don fan dɔ in kasi la n'u b'u ka rapportw kɛ u k'o yɔrɔ jateminɛ. Nin ko ninnu kɔnɔna na sanga kelen tasibila taara ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma minnu ni tora ataki la min kɛra ka ɲɛsin jura kan ma ni sangadani in na. Mali kibaruyaw bannen kɔ an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna walawala karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Benin jamana kɔnɔ wasadenw sigira marisikalo tile 21 jango fangasinamatɔ minnu sen bɔra wasaden sigi kalatala bɛ ni jɛkulu commission électorale fɛ u bɛ se ka segin ka don jamana ɲɛma Patrice Talon ka laɲini don a ye min dajira marisikalo tile 6 tɛmɛnen k'a fɔ a tɛ se ka faamu cogo si la ko wasaden sigi kalata ka kɛ fangasinamatɔw kɔ o kumana kun y'a ɲini wasabilo ɲɛma fɛ Adrien Gbeji ani ɲɛmayaso ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw dajira o hakilina kumabaw de filɛ nin ye saba ɲɔgɔn na minnu ni wasadenw bɛna jateminɛ kɛ a ka wasabilo kɔnɔ tile damadɔ ni bɛn kɛra ka don bala a n'a kɛ sababu ye fangasinamatɔw ka segin ka don wasaden sigi kalata la hakilina fɔlɔ yɛlɛma o bɛ don jamana sariya sunba sariya se dɔw la sariya se minnu bɛ tani kɛ fanga ɲinindɔw kan a filanan yɛlɛma bɛ don sariya sen wɛrɛ la min bɛ tali kɛ kalata yɛrɛ o kɛcogo kunkan ni u ko ma ko code électoral sabanan o ye jamana sariya sunba sariya sen 80 n'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara wasadenw ka kuma kundala kan tile 45 bawo walasa ko in ka kɛ ko fangasinamatɔw sen ka don a la fo wasadenw ka to u nɔ la nin baara in ka se ka kɛ ni tile 45 dira wasadenw ma wasabilo kɔnɔ u k'o kɛ hali bi wasadenya la fangasinamatɔw fɛnɛ minnu sen bɔra tile 10 sɔrɔ u fɛ lahalaw minnu ma se ka dafa u fɛ ni bangera u ka wasadenya ɲinini gafe la n'u k'a ma ko certificat de conformité i kɛlen kɔfɛ ka lahalaw bɛɛ lajɛlen dafa gafe min bɛ di mɔ k'a fɔ i yamaruyalen don i k'i kanbɔ tile 10 in kɔnɔ olu fɛnɛ n'a wuli ka jɔw kɛ k'o sɔrɔ u tɛgɛ la u sen ka don wasaden sigi kalata la nka o n'a ta bɛɛ maa bɛ maa la ko i ma bɛɛ u mɔ Benin jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fangasinamatɔ ɲɛma dɔw olu ko nin ye kɔnɔ wa ko da ye an kɛmɛ ko an sen ka don wasaden sigi kalata la o bɛ ka taa yɛlɛma an bolo k'o kɛ jamana sariya sunba ferekete yɛlɛmali ye ni dun bɛ jamana sariya sunba ferekete yɛlɛma siraw minnu bɔlen don u dɔnnen don ka jamanadenw wele u ka n'u dɔngɔta awɔ ni a y'i cɛ u k'o ma ko référendum wale kelen wasabilo kɔnɔ jamanadenw b'u wasa don olu la olu ka bolokɔrɔtaw kɛ ko nka wasaden sigi kalata kɔnɔ wasaden dɔw ka sin k'a fɔ ko u
u bi yɛlɛma don jamana sariya sunba la ma hakilinama ɲini a la fɔ soti kala de bena da dabe kun k'a fɔ ɲa bɛ ka kɛ anw fanga sinamatɔ ɲɛmaw mɔ walasa an sen ka don wasadensigi kalata la k'a tɛ faamu barisabu ka da ka jamana ɲɛma Patrice Talon kabini a bena fanga na saa min a kun y'a laɲini ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la nka jamanadenw banna o kumana nin kana na kɛ bolominɛyɔrɔ ye fanga bolo k'a ka haminankow bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmaya fanga sinamatɔw y'a jira k'a fɔ o jɔrɔ bɛ u la n'a tora nin jogo in na min be deli ka kɛ san 2006 o ɲɔgɔnna wɛrɛ be se ka kɛ bawo o sa wasadenw ka kumaw dafalen u labana ka kalo 12 diyagoya fara u ka kumaw kan ni jamana sariya sunba sariya sen 80 dogini ye ka kɛ u sago ye. Gabonkaw ka jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba bi segi Gabon jamana kɔnɔ ka bɛn ni sebere marsikalo tile 23 ye caman y'a jira k'a fɔ n'a seginna nin zen a ti bɔ jamana da fɛ bilen o bɛ kɛ sababu ye ka fu siri kalo 5 da la kalo 5 minnu kɛra jamana kɔ ka a fɛ kabini tension bana y'a bi Saudiya dugubala Riyada ɲɔgɔnkunbɛba dɔ senfɛ kunnafoniw kun tɛ ka se ka mɔɔw labɔ a kunga fɔ ka na se Maroc jamana taali ma k'a bɛ ka bana fiɲɛ bɔ ye jamana ɲɛma ka bana kɔnɔ a ye nako 2 kɛ Gabon vaba la Libreville ka segin a nɔgɔnin fɛ janvier kalo caman jɛ n'a ma ɲa k'a fɔ gouvernement tɛ se ka baara daminɛ a kɔ a nana jamana kɔnɔ ministriw y'u jɔ k'u kale a ye u kɛtɔ ka baara ta février kalo laban da fɛnɛ a nanen ye sigi dɔw kɛ ni maa ɲɛma dɔw ye Gabon ni ka ministriw ka laadala lajɛ bolo da kabini octobre la n'a kun banana a kun ma deli ka ye o kɛnɛ kan o senfɛ a ye maa dɔw jɔyɔrɔw falen a ye dɔw yɛrɛw wuli ka bɔ u jɔyɔrɔ la a masurunamaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Parc Saint-Sul ni o ɲɛsinnen kun do a ka lakanakow ma san 30 ani san 5 o y'o kɛ o la a yafar'o ma a ka muɲuko maɲakaw minnu fɛnɛ kan ka kɛ jamana kɔnɔ maa min ɲɛsinnen kun do o labɛnni ma ni o ye Stedere ye a y'o bɔ a jɔyɔrɔ la ka taa o bila fan wɛrɛ fɛ Agence nationale de la promotion des investissements na o n'a ta bɛɛ fanga sinamatɔnw ko ko jamana in bɛ cogo min na ɲɛma tɛ a la jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ka nali Gabon jamana kɔnɔ ani fɛn min bɛ bɛn o ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ maaw ka doni ye donko nin fɔ tɛ o la nka caman y'a jira k'a fɔ a bilankun bɛ ka jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba de makɔnɔ janvier kalo a kun kan ka kɛ o la nka a bɔra juakɔrɔ jamana sariya sunba yɛrɛ kɔlɔsiyɔrɔ bilama ni o ye cour constitutionnel ye a tɔgɔ man di Ali Bongo Odimba ka ko la ka sabu kɛ maa min bɛ a ɲɛmaaya la ni o ye Marie Madeleine Moransiyo ye jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba fa Omar Bongo Ɲama muso kun do o ka fanga kuma novembre kalo camancɛ la a de filɛ k'i den ka don jamana sariya sunba kɔnɔ ka sariya se dɔ dogi min bi diɲɛ di jamana ɲɛma ka danga Pierre Claver Maganga Musa Vumo a ka ministeriw ka ladala lajɛ bolo da ni duma ɲɛ k'i bi maga jamana sariya sunba sariya se dɔ la o bɛ kɛ ni jamanadenw ka laɲini de ye o kɛra sababu ye ka maa caman dɔrɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel kɔrɔ wa février kalo yɛrɛ fɛnɛ daminɛ na fanga sinamatɔ ɲɛma dɔw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ani forobatɔ ɲɛmaw ka gafe dɔ la ka jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye bɛ bi Gabon jamana la o ye k'a fɔ ɲɛma tɛ a bolo o kumana yanni marsikalo tile 31 nata cɛ labɛn o labɛn bi kɛ o labɛn ka kɛ ni marsikalo tile 31 kɔni y'a sɔrɔ Gabon jamana bɛ ɲɛma ndanya la olu na wuli ka jɔw kɛ k'o gɛlɛya wuli a kɔni ma natigɛ da o da ka Ali Bongo Odimba a bi segi sebere marsikalo tile 23 Gabon jamana kɔnɔ o y'a nanen ye sa. Faranzikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye a jira k'a fɔ avril kalo tile 7 nata Rwanda jamana kɔnɔ bɛɛ fa min kɛra san 1994 n'a san 25 kunbɛn o tâche bila kɛnɛw bi sigi k'a tɛna y'a kɛnɛ kan tiɲɛ don Rwanda ma ɲɛma Paul Kagame kun y'a ɲini Emmanuel Macron fɛ a ka na nka Emmanuel Macron ko ɛti se na a b'a wasa don Faranzi jamana wasaden dɔ de la n'o ye Hervé Berville ye san 29 o kana nɔna bila kɛnɛ in kan a ma ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron kɛn bɛ ka wasaden min bila a nɔna avril kalo tile 7 Rwandakaw fɛ yen Faranzi ka den min don Rwanda jamana yɛrɛ de don lasulu la ka sabu kɛ san 1994 1994 Rwandakaw ka bɛɛ fa sa o y'a sɔrɔ a si bɛ san 4 na Rwanda a soma bɛɛ fara siya woloma kelen in senfɛ filaw n'o ye tutsiw ye o ni utuw cɛ minnu kun bɛ k'u yɛrɛ kɛ Rwanda dugulenw ye
Paul Kagame ka siya ma do n'o ye fila ye Tutsi a lamɔna Faransi jamana demaya dɔ de fɛ Bretagne kabina san 4 ka kalanw kɛ kana kɛ wasaden ye wasabulon kɔnɔ Faransikaw fɛ bi maa minnu ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛbaw ye olu y'a yira k'a fɔ Emmanuel Macron a k'i cɛ ka bɔ Paul Kagame ka bonya kɔrɔ k'i wasa don Faransi wasaden dɔ la min yɛrɛ ye Rwanda jamana den ye k'a bɛ faamu kɛ tiɲɛ don Emmanuel Macron ye cɛsiribaw kɛ min bɛ se k'a to bɛɛ bɛ se segin Rwanda jamana ni Faransi jamana cɛ bɛɛ fa in dɛmɛnen kɔfɛ bawo Rwanda bɛɛ fa ba in ni u ka ma ko génocide Rwanda fura dama kɛ mɛ ka bolongɔniden ɲɛsin Faransi jamana ma k'a tun bɛ ka dɛmɛ Hutuw de fɛ minnu tun bɛ fanga na n'olu tun bɛ ka filaw fa Tutsiw fa Paul Kagame ka mɔɔw wa Faransi kɛlɛcɛw minnu tun bɛ Rwanda jamana kɔnɔ a don u y'u ɲɛtugu Tutsi faali caman ka sabu kɛ Hutuw minnu bɛ fanga na u n'olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nka Emmanuel Macron nanen fanga na a y'a lajɛ cogo bɛɛ la ka se ka waleya ninnu wele cogo ɲini jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ kɛra ka Paul Kagame wele a kana bɔ ɲɛna Faransi jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Paul Kagame ka ministremuso min ɲɛsin kun bɛ Rwanda ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Louise Mushikiwabo Emmanuel Macron ye o kɔkɔrɔma don jango o bɛ se ka diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka tɔ Organisation Internationale de la Francophonie OIF ɲɛmaaya sɔrɔ o fɛnɛ kɛra tiɲɛ don fana bebe in na Faransi kiri kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Juvenal Abiyarimana min fara n'a ka pankuru susura sani dugu cɛ a don dɔ Rwanda jamana kɔnɔ ni Hutu siya kun don k'a ka kiri bɛ bɔ a ma Faransi kiri bina k'u kan nin bɛɛ lajɛlen ye Emmanuel Macron ka wulikajɔw de ye mɔgɔw ka fɔla minnu zɔmin ka diya ka se ka gwɛlɛya wuli Rwanda ni Faransi jamana cɛ bawo Juvenal Abiyarimana jamana ɲɛma in ni Hutu kun don a ka pankuru min susura k'a fa sani dugu cɛ a jigintɔ Rwanda sigasigana bolen bɛ jamana ɲɛma Paul Kagame masuruna maa caman ka fɔ olu minnu kun ye mamurutilen jɛkuluw ye ni u kun bɛ Uganda yanfan fɛ u bɛ ka Rwanda minɛ ka na dɔdɔɔni fɔ ka na se Kigali faaba la n'a ɲɛmaya kun bɛ Paul Kagame bolo FPR o y'u ka mamurutilen jɛkulu ye a bilama kɛmɛ fanga ɲini dɔn ye ko hali ni Paul Kagame tɔgɔ kɔni n tɛ se fɔ a masurunamaw kɔni n tɛ se ka taa ka dange o kiri fɛnɛ bɔra a mɔ bi nka o n'a ta bɛɛ Emmanuel Macron jaman gwɛlɛ Rwanda ko la bawo a ko tɛ suda Itali i sigi o san kun bɛ kɛnɛ kan kumakɛla dɔ ka taa don i gasi la faaliw ɲɛfɔtɔ walikelen dɔ dusuku kami ne kasi ka taa jamana ɲɛma mafiɲɛya diɲɛma ko mɛ Emmanuel Macron de t'a fɛ ka don o de farati da fɛ jila hawtanɛ min wulila Mozambikikaw fɛ ni u ko a jila hawtanɛ ma ko cyclone Idai ka laban ka cɛni sanjibaw tugu o la bebe in na wulikajɔw bɛ senna Mozambiki maa minnu ka sahara la k'olu dɛmɛ nka Mozambiki dama tɛ Zimbabwe fɛnɛ cɛni kɛra ye ani Malawi bawo jila hawtaniba in n'a ni fiɲɛkolo don n'u k'a ma ko cyclone a tɛmɛna nin jamana saba bɛɛ la Mozambikikaw fɛ o maa ɲɛmaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ maa faalen ye maa 242 ye nka dɔw y'a jira k'a fɔ a ka ca n'o ye ko in bɛ sɔn ka taa kɛ bayirika ko ye bawo hali sini dɔw tunun bɛ ndure Zimbabwe jamana min ni maaw tɛ k'o ta sɛbɛkɔrɔ fɔ cɛnni fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ bonya bɛ ye bawo marabolo min bɛ wele ko Simanimani digi kɛra o marabolo la kɛmɛ sara la 90 bɛɛ lajɛlen cɛnna ji fɛ jamana ɲɛma Emerson Mnangagwa yɛrɛ ye taako kelen kɛ ye ka t'i ɲɛ da kow kan a seginnen ka na faaba la Harare Alamusa a y'a jira k'a fɔ cɛnni da don k'a b'a ɲini jamana kɔnɔ tile 2 ka taa k'o kɛ tasi bila ye maa 100 ani maa 30 ani maa 9 olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na 189 fɛnɛ dunun bɛ yen dure olu bɛ ka ɲini ji yɛrɛ ye cɛnni kɛ maa minnu kun ni o dɔ ye baarakɛyɔrɔw cɛnni ni dugukolow cɛnni walikelen sɛnɛkɛyɔrɔw cɛnni o maa bɛ t'i jɔ maa ba 15 la nka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies y'a jira k'a fɔ maa ba 102 don Malawi jamana fɛnɛ kɔnɔ maa 50 ani maa 6 de sen bɛ ka lakodɔn k'a fɔ o fɛnɛ fatura ji ka cɛnni in senfɛ nka Mozambikikaw fɛ yen jitɔnyɔrɔba dɔ bɛ yen ni o ye baraji ye sɔɔni o b'a bila ka sabu kɛ ji kɛn bɛ dantɛmɛ ye a mɔ ji jateminɛ cakɛdaw dun kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ mɔɔw kan k'u sigi ni ji wɛrɛ ye barisabu ka d'a kan kɔ belebele min bɛ wele ko Mulunguzi ale bɛ ka fa ka walankata cogo min na a bɛ ka walankata ten.
Nazarala tomba Union Européenne jamana mugan ani wolonwulaw zigira ka ministre ɲɛma lamɛn ka bɔ Angleterre jamana kɔnɔ Theresa May n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛ ɲini ka san 2 bɔ jamanadenw ye furuba kalata kɛ k'a fɔ u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Nazarala tomba Union Européenne na a fɔ ni bi cɛ a sen tɛ kɛ Nazarala tomba Union Européenne jamana mugan ni wolonwulaw olu kɛmɛ ka gɛrɛndɛba da a ko kɛli da fɛ walasa Nazarala jamana wɛrɛ kana i sen da Angleterre jamana sennɔ na k'a fɔ k'u bi bɔ bɛnga o bɛnga dajira la ɲɔgɔn na Angleterre ma ɲɛmaw ni Nazarala tomba Union Européenne jamana mugan ni wolonwula ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a si ma se ka labaara ka sabu kɛ ni Theresa May bɔra Nazarala tomba Union Européenne na ka taa faso la Angleterre jamana kɔnɔ k'a dajira wasadenw na wasabulon kɔnɔ u b'a fɔ k'a man d'u la k'u tɛ jɛ n'o ye maa min bolodalen kun don n'o kuma an ka sago o ye marisi kalo tile 29 ye nka Theresa May y'a yira k'a fɔ ale t'a fɛ Angleterre jamana ka bɔ Nazarala tomba Union Européenne na ka sɔrɔ u ma bɛɛ k'a dɔw kan Nazarala tomba Union Européenne fɛnɛ bilama a kɛmɛ k'a jira k'a fɔ marisi kalo tile 29 n'i ye olu kɛtɔ ye k'o sago ka kuma wɛrɛ di fɔ ni Angleterre wasabulon kɔnɔ wasadenw jɛna ni Nazarala tomba Union Européenne ka bɛnkan dajiralenw ye Theresa May la novembre kalo tɛmɛnen k'a don bala n'o ma kɛ a sagoni bɛ gwɛlɛya olu ma nka tuma min na n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Nazarala tomba Union Européenne jabala la Bruxelles la Belgique faaba la o ko kuma na ni Angleterre wasabulon kɔnɔ wasadenw jɛna ni Nazarala tomba Union Européenne ka hakilinaw ye bɔcogo la dɔgɔkun nata olu fɛnɛ bɛ jɛ n'a ye ka kuma wɛrɛ di Angleterre jamana mɔ min tɛ marisi kalo tile 29 ye o kɔrɔ ye mai kalo tile 22 nka ni Angleterre wasabulon kɔnɔ wasadenw banna Nazarala tomba Union Européenne ka hakilina dajiralen la sa o kumana mai kalo tile 22 o tɛ bilen dɛ avril kalo tile 12 o bɛ di Angleterre jamana mɔ Nazarala tomba Union Européenne jamanaw ka kalata min kan ka kɛ ni o ye élection européenne ye yanni avril kalo tile 12 cɛ Angleterre jamana ka o kalata labɛn n'o fɛnɛ kalata labɛnna u fɛ don tɛna fɔ Angleterre jamana ka bɔli ko la bilen u bɛ se ka muɲu ka Angleterre jamana kɔnɔ Emmanuel Macron ko Theresa May mɔ fɛn kelen bɛ f'i ye k'o jɛya i ye n'aw ma nazaraw ka kalata labɛn élection européenne i k'a dɔn k'a fɔ i tɛna ye nin kɛnɛ in kan yan bilen k'i bɛ bɛnkan kuma fɔ i ni anw cɛ nka Theresa May fɛnɛ y'a yira Nazarala tomba Union Européenne ma ɲɛmaw la k'a fɔ o da tɛ bolo k'a bɛ taa fɔ jamanadenw ye ko ka nazaraw ka kalata labɛn ni o ye élection européenne ye baw Nazarala tomba Union Européenne jamanaw de ye o kalata labɛnbaw ye nka jamana min y'a jira k'a fɔ n bɛ bɔ a ka tɔ la e ka taa olu ka kalata labɛn i ka jamana kɔnɔ k'a fɔda tɛ e bolo jamanadenw wulikɛla kan min kɔni ka sa o ye avril kalo tile 12 bɛɛ b'i sigi k'o kɔnɔ ni Angleterre jamanadenw sɔnna ka nazaraw ka kalata labɛn ni o ye élection européenne ye o la dɔ bɛ se ka fara bɔli kundala kan ka kɛ mai kalo tile 22 ye nka n'u banna nazaraw ka kalata in labɛnni ma n'o ye élection européenne ye sa fɛn bɛɛ kɔni bɛ se ka kɛ o kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn na ka sɔrɔ bɛn ma kɛ kanga a bɛ kɛ kunfɛ ko ye ni kɔlɔlɔ min yera a la fa min kan i ni wasa don o kɔlɔlɔ la. Farafina dolanciba min bɛna kɛ Egyptekaw fɛ CAN Egypte 2019 o ɲɛbilabaaraw okumu kɔnɔna la an ka samatasɛgɛw bɛ ka labɛn sabati k'u ka dolanci labanw kɔnɔ sibiridon marisi kalo tile 23 ani taratadon marisi kalo tile 26 an ka Isuf Kulubali lamɛn a bɛna walawalali caman kɛ a ko kun kan. Ka kɛ n'a ka dolanci laban ye Mali ɲɛnatumaba Mohamed Magasuba a n'a ka cɛdenw bɛ ka labɛnw sabati kabalakaw fɛ yen walasa o ka se ka senandolanci in kuru 3 sɔrɔ o de kama a tun ye wele bila senandolancila maa 25 minnu ma 2 tɛna ye kɛnɛ kan a dɔ ye cɛmancɛ gɛlɛn Jaje Samaseku ye filanan o ye kɔfɛmaa ye Amari Traoré ni maa 2 n'u ka yebaliya dulonnen don jogilidaw de la n'u y'o sɔrɔ dɔgɔ laban in kɔnɔna na n'a bila o maa 2 la tɔ bɛɛ lajɛlen dafalen don kɛnɛ kan. Mais an bɛ dafa on sera au complet le vendredi inchallah. Bon an ka baara hukumu kɔnɔna na an bɛ min fɔ mɔgɔw ye o ye baara n'a bɛ mɔgɔw bolo tuma min critique c'est vraiment nécessaire ne yɛrɛ ni critique t'a la ne tɛ sɔn ma ni baara fɛn fɛn bɛ yen a ka critique o de ka ɲi mais critique kan ka kɛ des critiques constructives i fana jɔyɔrɔ ka dɔn i ka journalisme la k'a fɔ i bɛ ka faso dɛmɛ mais an kana kɛ journalisme ya sa ko an ka baara ye k'a tiɲɛ dɔrɔn ka polémique créer
ka subversion don ka esprit d'équipe tient o de Mali bila kɔfɛ depuis longtemps tuma bɛɛ mɔgɔw de bɛ don joueurs ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ don joueurs ni entraîneurs cɛ u bɛ don entraîneurs ni joueurs cɛ u bɛ don entraîneurs yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cɛ a y'o dabila bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ de fɔ Mali ko don Magasu ka ko tɛ dɛ Mali ko de don ka kɛ n'a ka dolanci fɔlɔ ye Mali denw fɛ Masa Jo Hayidara a n'a tɔɲɔgɔn kelen bɛ ni ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa denn'a min minɛ tala ka d'o ma o ka s'a kɔrɔ. A bɛ mɔgɔ caman kunna Mali qualifié don mais anw kunna an qualifié don mais an qualifié tɛ an bɛ ballon in tan i b'a fɔ finale le an bɛ ballon in tan an yɛrɛ bɛ Malien ka ballon ko dɔn ballon tan ka di Malien ye a man di Malien ye équipe nationale ka ci donc ni Ala sɔnna an bɛ plaisir k'u ye an bɛ ballon tan an bɛ gagner inchallah Mali contre Sénégal a bɛna kɛ match gɛlɛnba ye parce que ani Sénégal ka surun fadenya b'a ballon tan na mais toujours m'o de fɔ n ko match amical de don an tɛ taa gagner kama wa an tɛ taa cili kama mais an bɛ taa ballon de tan k'a yira k'a fɔ Coupe d'Afrique la an bɛ se ka fɛn caman kɛ. Bon a dolanti tɛna kɛ match nɔgɔman ye en plus an tɛna match ta k'a fɔ k'an b'an bolo jigin fana an bɛ taa match aborder comme c'est une finale. Déjà, c'est vrai, en qualifiera Rabat, mais un match de foot reste un match. Alni Klonya do kana somro à date là, donc voilà, mettra match abordé avec du sérieux et se donner à fond pour que la victoire du Mali pour que la nation gagne inchallah. Ça va qu'à faire sur la mesure là sur un dernier, donc quand même match négligé. Un match tout préparé tout, on a un match qu'on a préparé tani. Donc on a une situation fait, on va bon soutenir tout comme corolé. Donc nala sonama on se ka seba sur tout comme. Mali Sénandra-Djokulu oni Soudan du Sud Sénandra-Djokulu o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don marisikalo tile 23 sanba 2019 safo ma gɛn wagatiw la stade diversi marsi kɔnɔna na yirimajɔ tile 3 kɔfɛ an ka denmisɛnnakaw b'o kunda Senegali kan o ka sigida min bɛ yen Thiès o ni Senegali Sénandra-Djokulu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don o min bɛ bɛn marisikalo tile 26 nata ma. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ a ni ce aw ka lajɛli la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini aw ni Musa Fɔnba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw k'an bɛn.